Ayiwa, an balimaw, aw ni ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ ko an ka Mali jamana, k'ale ni tubabuw ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko Union européenne, k'olu ye accord signé, accord min ni o bɛ kɛ sababu ye, Mali tunkaranke minnu bɛ tubabu jamanaw kan, ni papier t'olu bolo, ni k'olu lasegin ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la cogo min na. O accord in, Union européenne, n'o ye UE, ale kɔni ko ko ale bɛ Mali ɲɛmaaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ, ko ka sabula Mali kɛra jamana fɔlɔ ye, jamana min ye nin accord in signé, ko wa k'olu bɛ Mali dɛmɛ ni kasabi ye, kasabi min n'o bɛna kɛ sababu ye ni minnu maa minnu gɛnna ka na, olu bɛ se ka dɛmɛ ka baara ɲini olu ye cogoya min na. O accord kelen hukumu kɔnɔ, Mali minisiri so min bɛ yen, n'o ɲɛbɔ n'olu ɲɛsinnen don an ka jamana kɔkan ko kibaruyaw ma, o minisiri n'o bɛ wele ko Abdoulaye Diop, ale ye communiqué kɛ, communiqué min na ni u b'a fɔ ko Mali kɔni ma accord signé, accord min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamanadenw kɔni lasegin ka na Mali kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, association min bɛ yen, n'o ye maa minnu gɛnna ka bɔ tubabu jamana kɔnɔ ka na Mali la, olu ka association ye, o président, olu fana ye communiqué kɛ. O communiqué kɔnɔ, olu ko ko accord ko in k'a signé na, ko wa ko a ma bɛn, ko wa ko olu bɛ ko bɛɛ kɛ pour que accord in kana se ka waleya, ko ka sabula ko olu ma ɲininka, ni ka sabula fana ko nin accord in, ko nin tɛ fɛn ye Mali man ka fɛn min signé. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ aw ye ko Malien 216, o de gɛnna ka bɔ Algérie jamana kɔnɔ, k'olu lasegin ka na Mali la yan nɔ. O Malien 216, olu sera Mali jamana kɔnɔ yan dimanche su fɛ. Olu kunbɛra an ka faamaw fɛ. O Malien 216, olu ko ko olu kɔni ye degun sugu bɛɛ y'u ɲɛ la, ko bugɔli b'o la, dɔw banana, ko fo ka taa se saya ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, o Malien ninnu ko ko olu tɔ minnu tora yen Algérie jamana kɔnɔ yen nɔ, k'olu kɔni bɛ degun sugu bɛɛ la, ko ayiwa, k'olu bɛ wele bila an ka faamaw ma, n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ min don olu tɔ minnu tora Algérie jamana kɔnɔ, k'o bɛ diya olu ye. Bi kibaruya fila min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye nin. Aw ni ce aw ka tulo majɔ la.